Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Les fans de Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan, ne Badra ka fano. An bon wagati na ni ka bɛɛ fo YouTube sanfɛ, Facebook sanfɛ, Instagram sanfɛ, Viber ninnu sanfɛ. Yɔrɔ bɛɛ an b'aw fo aw mana kɛ mini opéra mini ninnu sanfɛ. Aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'aw ye Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan ka fanu ye n kanubagaw n b'aw bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen sabu mun na adamaden n'i kanubagaw cayala i tɛ se k'u bɛɛ ta o tɔgɔ ma kelen kelen k'u fo dɛ n'i y'o kɛ i bɛ jalaki ayiwa donc ola an bɛna fɛɛrɛ tigɛ ka bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen k'aw bɛɛ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu alhamdulillah suma alhamdulillahi rabbil alamina ayiwa ka aw la sɔmi dɔrɔn ko dɔw fa dɔw dencɛ dɔw kɔrɔ dɔw dɔgɔnin ayiwa n'o ye Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan ye ne yɛrɛ de don dɔw ɲi de bɛ n ye dɔw yɛrɛ jugu de bɛ n ye mais o n'a ta bɛɛ de ka di ne ye bɛɛ ka di ne ye n b'aw bɛɛ fo ne bonya ka foli ye kisi ni nɛɛma ka foli silamɛya ka foli yɛrɛ dɔn ka foli k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn alors bi sɔgɔma na an y'a décider ka bɔ ni recette kelen ye tuguni ka n'a di aw ma n'Ala ka jɛ ye mais aw kana ɲina a ye limaniya kɔfɛ a kana ɲina fana a ye sabali a kana an ka ala tɔgɔw ta ka taa maaw buruja n'a ye ka mɔgɔw escroquer n'a ye k'u arnaquer n'a ye a y'u dabila o tɛ sɔn ɲuman ye o tɛ hɔrɔn yɛrɛ sɔn ye kuma tɛ silamɛ ma a ye sabali a kana waleya ninnu don a ka waleyaw la les fans Badara ka fanu aw bɛɛ bɛ wasa sɔrɔ aw bɛɛ bɛ wasa sɔrɔ a kana ɲina groupe bɛ yen an ka groupe ninnu bɛ yen hali bi hali sini groupe min bɛ yen bi bi in na a ka ca ka tɛmɛ min tun bɛ yen kan baaraw de caya kojugu fɛ a tɛ mankan yɛrɛ mɛn na réseaux sociaux sanfɛ joona joona ten sabu groupe cayara kojugu donc an ka tan ka dɔgɔ ka yɛlɛ réseaux sociaux sanfɛ mais désormais an bɛna daminɛ fo gɛlɛma an bɛ ɲɔgɔn na o tɛ kɛlɛ ban kan ye groupe min bɛ yen a ka ca ni groupe 20 ye actuellement donc il suffit seulement a bɛ numéro de contact ta après message vidéo ɲɛfɛ n'a ye numéro de contact ta a b'an contacter n'o kɛra bɛɛ dɔrɔn aw sago bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen don aw ni ce aw ni baraji an bɛ na ni vocal suivant ye merci. Ça va en privé Nourania Jama an bɛ bɔ k'aw fana fo k'aw wale ɲuman dɔn k'aw tare ka d'aw ka waleya ɲumanw kosɔn aw b'a dɔn k'a fɔ an tɛ se ka ɲinɛ aw kɔrɔ dɛ non an tɛ se ka ɲinɛ aw kɔ voilà donc an bɔra savant privé Zulumania sanfɛ ni dabaraba kelen ka di olu ma ka bɔ secret Dalayilul Khairati sanfɛ ni dalilu 3 ye ka di olu fana ma ka taa ensemble pour réussir sanfɛ ka taa daliluba kelen di olu fana ma ayiwa sisan an y'an kunsin aw fana ma n'o ye savant privé Nourania Jama ye ni daliluba kelen ka na di aw fana ma yan alors aw ta nin o ka bon kojugu c'est à dire gɛrɛsɛgɛ ko ye mɔgɔ sɔrɔ k'a sɔrɔ tan ka bɛn ko gbɛlɛ gɛrɛsɛgɛ ko dɔ ma gɛrɛsɛgɛ nasira dɔ ma fɛn dɔ e bɛ fɛ ala k'i gɛrɛsɛgɛ fɛn dɔ la automatiquement fɛn dɔ min ye hɛrɛ dɔ nasira ye e kɔni bɛ fɛ ala k'i gɛrɛsɛgɛ k'i ye ala ka gɛrɛsɛgɛ dayɛlɛ i ye yɛlɛ cogo dɔ la n b'a fɔ ka gɛlɛya cogo min na a k'a faamuya n t'a dɔn mɔgɔ min bɛ fɛ ala ka gɛrɛsɛgɛ jigi k'i gɛrɛsɛgɛ caya k'a suuru i kan k'a sɔrɔ tan ni gɛrɛsɛgɛ hɛrɛman bɛɛ lajɛlen gɛrɛsɛgɛ sugu ka ca n'i ko gɛrɛsɛgɛ i ye kumaba de fɔ mais an b'a hɛrɛlaman de ma n'o tɛ hali saya ye gɛrɛsɛgɛ de i sara don min na ala y'i gɛrɛsɛgɛ o don de ma k'i bɛ sa ka bɛn o don de ma o ye gɛrɛsɛgɛ de i taara accident kɛ sisan k'i sen 2 bɛɛ tigɛ o ye gɛrɛsɛgɛ de ala ko y'a gɛrɛsɛgɛ ka bɛn bi dimanche in ma a ka accident kɛ k'a sen 2 bɛɛ tigɛ gɛrɛsɛgɛ don mais gɛrɛsɛgɛ ɲumanman k'a sɔrɔ tan a ɲumanmanw ko don ala k'i gɛrɛsɛgɛ muso ɲumanw na k'i gɛrɛsɛgɛ den ɲumanw na k'i gɛrɛsɛgɛ lu ɲumanw na k'i gɛrɛsɛgɛ wari caman bara k'i gɛrɛsɛgɛ lɔnnikɛlaw la denmisɛnnin minnu ye lɔnnikɛlaw ye ani président gɛrɛsɛgɛ k'a sɔrɔ tan a hɛrɛman caman ba voilà ni tɔlbolo risque mɔgɔ min bɛ gɛrɛsɛgɛ ɲuman fɛ ala fɛ voilà olu t'ale de ye c'est à dire ala bɛ gɛrɛsɛgɛ yiriwa ka gɛrɛsɛgɛ suuru i kan i n'a fɔ sanjiji gɛrɛsɛgɛ nafamanw dama fo e yɛrɛ b'a fɔ ko alhamdulilahi rabil alamin o nasira de ye nin donc
savant privé Nourania Jamata de ne mamana partager ka ta groupe to fana sanfɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko savant privé Nourania be savant privé Zulumania be savant privé Nourania ni ala tɔgɔ saniyaniw de bɛ bila ale kan Zulumania ni jinɛ tɔgɔw Batuta Samiru o n'a ɲɔgɔnnaw de bɛ bila ale sanfɛ i m'a ye n'i ye tɔgɔ nin filɛ i bɛ taa ye a saniyani no propre nɔgɔden kelen t'a la mais a bɛ hɛrɛ modèle dɔ sudi kan min ka bon hakili ma donc an bɛ nin partager ka taa groupe tɔw la u k'a dɔn ko savant privé Nourania be Zulumania be ni min mago bɛ min na u bɛ se ka Sidiki Konate le président k'a contacter ou bien ka secrétaire général son excellence Assane Konte contacter inchallah i bɛ yɛlɛ o sanfɛ donc an b'a partager walasa u k'a dɔn